fo auzubillahi mina shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim an bɛ ala tanu ka barikada ala min sɔnna ka bi don yirana ni o ye tarata ye juin kalo tile 2 san 2026 aw ma fili aw ma ɲinɛ aw b'aw ka télévision mansi sanfɛ n'o ye Yandi TV an sigiyɔrɔ bɛnnen don Sotiba ACI ma bamananw ko n ka foro bɛ n sɛbɛ la ni jiriw ma dɔ ye jirimisɛn minnu bɛ dugu la olu b'a dɔ ye donc ka hakɛto ɲini aw fɛ fɔlɔ ani fɛn min bɛna don o ye kuma ye ale ka gɛlɛn n'an donna mɔgɔ minnu gasi la u ka yafa ma k'an to denniya ye barisabula mɔgɔ ɲakɛtɔla bɛ tiɲɛni kɛ ka sɔrɔ i ma bɔ a kalama bi ka ko bɛɛ lajɛlen labɛn k'a réaliser ka tila k'a technique kɛ ka boli taa ni ka segin k'a bɛɛ lajɛlen kɛ walasa aw bɛ se ka kumakan duman ani ja duman sɔrɔ fo y'a fɔ aw sigiyɔrɔ la nin bɛɛ lajɛlen cɛ kelen ale ka wuli ka jɔ ye n'an ko ale ma ko Njiga Bakari ko ɲɛmɔgɔ ale de bɛ sira yira kɔmɔgɔw la ni ɲɛmɔgɔ ye guloki bɔ k'a da baara o baara kama kɔmɔgɔw kan k'a dɔn k'a fɔ ko sigili ani sunɔgɔ banna o ko la donc an bɛ a yɛrɛ fo kosɛbɛ ka wale ɲuman dɔn a ka wuli ka jɔ barisabula ni ale tɛ an filɛ ka nin min kɛ a tɛ se ka kɛ wa aw minnu fana bɛ yen nɔ ni aw b'an lajɛ aw ka bɔlɔlɔ siraw sanfɛ donc aw bisimila k'a fɔ aw ɲɛna dɔrɔn aw ka an ka image minnu bɛ yen nɔ ni aw b'a sɔrɔ aw ka partager ani aw ka tila ka aw abonné ka caya an ka page la donc ni a y'o kɛ o fana bɛ anw dɛmɛ kosɛbɛ ka courage di anw ma an ka baara la Grande Star ni y'a ta ko filanan ye ou bien sabanan an bɛ se k'o fɔ barisabula dɔgɔkun tɛmɛnen na ala barika la an ye seli kɛ donc an bɛ foli di bɛɛ ma k'a fɔ san min tɛ ɲinɛ ye an kɛnɛ ko kɛ ala k'an ka seliw caya ka hakɛto belebeleba ɲini bɛɛ fɛ an y'o de fɔ a tɛ komi anw minnu bɛ bi ka aw la ɲɛnajɛ ko se dɔ bɛ anw ye k'o de bɛ k'an bila ka kɛ ala de y'a latigɛ anw ka kɛ anw fɔra mɔgɔ dɔ kɔ wa mɔgɔ dɔ fana bɛ fɔ an kɔ donc hadamaden bɛ diɲɛ baara o baara la i ka kɛ ka i tɔ to bi bɛɛ sini bɛɛ bi an bɛ ka nin kɛ sini an bɛna min kɛ ala de b'o dɔn an ye an ka belebele dɔ bisimila bi an ni ale bɛna masala ani an bɛna dɔn ale yɛrɛ ye jɔn ye a nana fɔli la cogo di ani hakilina jumɛnw b'a la ani a bɛ laɲini jumɛn kɛ fɔli sen kɔnɔna la walasa ka se ka a jatigiw la nisɔndiya barisabula n'i ko fɔlikɛla n'i ko dɔnkilidala nin bɛɛ lajɛlen bɛ komi nakili barisabula ni nakɛ fɛn dɔ ye najɛ dɔrɔn a tɛ ja ka an wele k'an sɔrɔ ni an mago b'an na k'an wele aw ka reportagew la aw ka fɛn o fɛn na a bɛ se k'an sɔrɔ Yandi TV kan an b'an sɔrɔ numéro min na an bɛna o de d'aw ma n'o ye 77 74 43 95 walima 61 69 20 20 n'a ye nin fila fɛn o fɛn sɔrɔ ni ala sɔnna ma a ka d'aw ye aw ka baara ka kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten i n'a fɔ an ni aw b'a laɲini cogo min na an ka bi maa welelen ale yɛrɛ tɔgɔ ye Fatumata Kulubali nka bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn jumɛn na n'o ye bamanan tata ye donc an ni ale de bɛna ɲɔgɔn na sɔrɔ bi bamanan tata k'a lasɔrɔ i ka kɔɲɔ i ka denkuli i ka kungo bɛɛ lajɛlen na a ka se ka taa kɛ k'i la nisɔndiya fo yan f'i sigiyɔrɔ la i bɛ se ka a wele nɛgɛjuru sira la n'o ye 73 44 29 36 an bɛ segin a kan 73 44 29 36 n'an ko a ma 73 44 20 29 36 n'i ye bamanan tata wele nin na a ka ca ala fɛ i ka laɲini bɛ sabati bamanan tata Namu i bisimila Yandi TV kan nse somɔgɔw dun Sɛki basi foyi tɛ yen kɔrɔ basi t'i yɛrɛ an bɛ ala tanu ala kana basi k'an si amina arabi nse ok an b'a ɲini fɛ fɔlɔ i ka foli di mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ an lajɛ émission na n'o ye Grande Star ye ani i kanubaga minnu fana bɛn'u ka wagati labila ka bamanan tata lajɛ foli d'u ma yanni an ka tɛmɛ ni ɲininkali kun fɔlɔ ye
Ok, o diyara n ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ n ka fɔlikɛlaw fo kosɛbɛ ka tila k'e yɛrɛ Sɛki fo aw ka nin baara ɲumanba in na ka Kulubali Bakari fo ka Solomana fo bɛɛ lajɛlen folen don an kanubaga minnu fana sigilen don minnu bɛ n'an lajɛ ni wagatinin in kɔnɔ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i yɛrɛ ye n ka foli kɔnɔ. O diyara n ye. Ok, ɲininkali fɔlɔ ye min ye an bɛɛ dɔn i tɔgɔ yɛrɛ Fatumata Kulubali ye. Fatumata Kulubali ka bɔ jɔn ni jɔn na ka bɔ min sigiyɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ jumɛn na ka bɔ Mali dugu jumɛn na ka na an sɔrɔ Bamakɔ yan walima ka bɔ Bamakɔ quartier jumɛn na. Ok, o diyara n ye ne anw ye Kulubalilakaw ye ka bɔ Segu anw faw de sigira Segu ka bɔ Segu ka na sigi Nafaji donc anw ye Nafaji Kulubalilakaw ye. Awɔ Sunkalo Kulubali den ye ne ye Siranto Ɲare den ye ne ye. Awɔ. E ba ye Ɲarelakaw ye. Ne ba ye Ɲarelaka di. Bon i bɔra Segu mais i yɛrɛ bangena Bamakɔ yan de wa walima i bangena Segu de. Ne bangena Bamakɔ yan de. Bamakɔ quartier jumɛn na? Bangoni Plateau. Hali bi i bɛ yen walima i bɛ Fajigila Nafaji de? Hali sisan ne bɛ Bangoni Plateau de la. I bɛ Bangoni Plateau de la. D'accord. An bɛ ka ɲininkali fɔlɔ ye min ye an kɔni b'a dɔn fɔli ale universel bɛɛ jɛ don. Siga foyi t'a la. E yɛrɛ e jeli de wa walima i tɛ jeli ye e fɔli yɛrɛ sɔrɔ cogo di? Ok, ne tɛ jeli Sɛki ne ye artiste de ye. Awɔ i b'a dɔn mɔgɔ n'i ye fɛn min kanu dɔrɔn i bɛ se o la wa i b'o ɲɛ sɔrɔ. Ne ye dɔnkilida kanu kabi bi tɛ. Awɔ. Yala mɔgɔ b'i bolo i ye min kanu dɔnkilida la ka fɔ ani dɔnkilida cogo de ka di ne ye wa n bɛ fɛ ka karisa de ladege o dɔ b'i bolo wa? Bon ne bɛ artiste ne b'a bɛɛ lamɛn ne bɛ jeliw bɛɛ lamɛn n bɛ artistes bɛɛ lamɛn bɛɛ ka di ne ye. Awɔ. Nka a mana kɛ cogo cogo la i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen o taga cogo ye e ja a ka di e ye i ko o de ladege. Bon idole bɛ bɛɛ la quoi. E ka idole ye jɔn ye? Bon kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne ka idole ye a ka ca dɛ Sɛki n'an ko k'an k'a bɛɛ fɔ an tɛ bɔ yan. Kelen. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la bamanan dɔnkilidalaw i bɛ ka Bayi Kamara min fɔ o ka di ne ye Bayi Tunkara ka di ne ye Worokiya Kɔnɛ ka di ne ye. Awɔ. Nka ninnu na jɔn dɔnkilida cogo ka di e yɛrɛ yɛrɛ? Bon ninnu bɛɛ la Worokiya Kɔnɛ ka di n ye kosɛbɛ. Worokiya Kɔnɛ ka di n ye yɛrɛ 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 de. Kabi ma kɛ dɔnkilidala ye n b'ale lamɛn très bien. Awɔ. O e yɛrɛ nana dɔnkilidala cogo di? Bon ne nana dɔnkilidala cogo min n bɛ k'o de f'i ɲɛna kabi ne tɛ bɛrɛ bɔ ne ni fɔlikɛlaw de tun bɛ sigi an ka da la sufɛ an bɛ baro kɛ. Mais fɔlikɛlaw b'aw fɛ yan? Fɔlikɛla t'anw ka du kɔnɔ. Aw bɔnna si tɛ fɔlikɛla ye? An bɔnna si tɛ fɔlikɛla ye mais ne fa ka du ni fɔlikɛla du de ɲɛsinnen don ɲɔgɔn ma tan. Sufɛ gɛrɛn bɛ sigi ne fa ka bulonda la u bɛ gɔniw fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ Kanjafa Kɔnɛ fɔ nin wagatinin na parce que o de tun bɛ su bɔ a b'a sigida la gɔni fɔ la ne de bɛ tɛmɛ va et vient ne de bɛ taa yɔrɔ la parce que a tun bɛ fɔ n ma a wagatinin n bɛ se dɔn a fɔ la star na yan sa cɛna nin yɔrɔnin fɔ gɔni na sa n bɛ ka nin yɔrɔnin fɔ e kana segin nin yɔrɔnin ka taa ne bɛ se k'a dɔnkilida. A b'a fɔ ko cɛ la sar cɛ i b'i ka fort mais i b'a kalama k'e bɛ se ka min kɛ ko hali jeli tɔw tɛ se k'a kɛ yan. I m'a ye bon ne nana n t'o la mɔgɔ dɔw nana n ye n bɛ o dɔnkilinin ninnu da u nana groupe sigi k'an ka to ka répétition kɛ parce que ko ni u nana ne former sa ko ne bɛ sɔn ka kɛ dɔnkilidala ye donc an nana t'o la ka groupe sigi an bɛ répétition kɛ n ka temps dɔn dɔnkili min ye min ye n ka se k'olu bɔ dɔn ɲɔgɔn na k'o dɔn quoi donc a nana ten. I nana ten de yala i ye kalan kɛ kalan fila jumɛn kelen tubabukalan walima arabukalan i ye jumɛn de kɛ? Bon ne ye tubabukalan de kɛ mais ne ma ɲɛ sɔrɔ o la dɛ. I danna kilasi jumɛn na? Parce que falibo de tun bɛ ne kunkolo kɔnɔ ne tɛ foyi dɔn. Ne danna ne tun bɛ ka BT de kɛ BT1 o 3e année ne dann'o de la. Ne ye san 2 ɲɔgɔn k'o la ne tɛ pasi ne fana ye n yɛrɛ ta. Donc ça i bɛ se k'a fɔ sa ko base kɔrɔla jara kojugu wa? Bon ne ye kalan bila ka sɔrɔ ne ma kɛ dɔnkilidala ye. Ka ne to n ka kalan kɔnɔna de la ne tun bɛ se kun dilan de la kun dilan de tun ye ne ka baara ye kojugu ne tun bɛ se kun dilan ne fɛn bɛɛ de sɔrɔ kun dilan na. Bon ne nana n to kalan na hali ne bɛ kilasi kɔnɔ i ka ne wele dɔrɔn k'i mago bɛ ne na k'i bɛ fɛ k'i kunkolo ka dilan bi ne bɛ n ka saki ta ka taa so ka t'i kunkolo dilan. Ka kalan jara ne awɔ ne bɛ école bila ka t'i kunkolo dilan. Il suffit que dɔrɔn hali sini an bɛ taa i k'a fɔ dɔrɔn ko sini b'i sɔrɔ yen ne tɛ taa école la o don ne bɛ n sigi mɔgɔw kunkolo kan k'a digi wari diyara ne ye nin kalan in yɔrɔ kɔni i tɛmɛ man di o la dɛ. A bɛ gɛlɛya. Voilà. Ok yani an ka taa ni kuma ye yɔrɔ jan
i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ a ɲɛna cogo min na an ni bamanan tata de bɛ ɲɔgɔn fɛ aw mɔgɔ minnu mago b'a la baara hukumu kɔnɔna la a bɛ se k'a lasɔrɔ n'o ye 73 44 29 36 aw bɛ aw ka jɛmukan mandi kan n'o ye Grain de Star ye Yandi TV kan sisan an bɛ taa ni bamanan tata ka dɔnkili fɔlɔ ye a ka dɔnkili fɔlɔ a ko an ma ko dakan o tɛ dakan do dɛ voilà ale ta y'a dakan ni o do dɛ ok i bɛ o ta sisan nka yan'o cɛ i b'i ka fɔlikɛlaw présentant na an ɲɛ b'a la Dununba fɔla bi yan piano fɔla bi yan i bɛ se k'o tɔgɔ fɔ an ɲɛna fɔlɔ problème foyi t'a la Dununba fɔla ye Mukutar Sisogo ye Mukutar Sisogo awɔ Mukutar Sisogo n'ale ka jate bi lajɛ i b'a kalan ko kabini ne ma micro minɛ ko mɔgɔ t'a dɔn ko ne yɛrɛ bɛna kɛ dɔnkilidala ye ne ni Mugu bɛ jɛ la ne ye salon dayɛlɛ ne ka salon da la Mugu ninnu kun ka gɛrɛn bɛ sigi ne ka salon da de la hippodrome kɔnɔna na u bɛ taa gɔniw ni fɛnw fɔ a sɔrɔ ne t'a dɔn ko ne bɛ kɛ dɔnkilidala yɛrɛ fo ka so bi ma Mugu a ye caman f'i kan dɛ i ka kokɔrɔ caman fɔ ɲɛna n bɛ tila k'o f'i ɲɛna i y'a mɛn ok i bisimila i Sisoko n'o bɔra ye ale n kɔrɔkɛ tɔgɔma Yakuba Yosi awɔ ale de bɛ piano la piano ayiwa Yakuba e Yosi i bisimila donc sisan nɔ an bɛ tɛmɛ ni an ka dɔnkili fɔlɔ ye Nedagati magolo ni alate angatugo adakako nebitugo ndakako nedagati magolo ni alate Angatugu adakako nebitugu ndakako nedagati magolo ni alate Josise kotolade Aminyolo dawali muna Aminyoko la chinye muna Ala efemige Josise kotolade Angatugu adakako Nebitugu ndakako Nedakati magolo ni alate Manu dia wati de Mani fumbi baga nyoma dia kono Ala edemi data kama Ota sabamuna nafaka tileke dia manyana de Sihora juba kajuya ke Bote daga tigi bala dakana de Baranyo juba kajuya ke Ote daga tigi bala dakana Nebe
takane ko nete makode sani makana jena daka debi na folo nika sabina nike oba sori mana je kono folo de iye numi daka molo te daka jugula de juya be daka na sumaya ngate daka bali je kono de ala ede mi dataka o batile ke je manyana bamana tata yo kabo sugu sido di balasando kana sigi nafaji koko kulubali bamana tata alu kulubali dedo sirantu nyaraka senge bamana tata ala ne bani fabi dugu bolo masa de la kibali no yo nyadi masama nabi da kanela mugutare sisoha da kanade bamana tata bada kana yakuba yosiba da kane bulu bamana tata bada kana awo shegi bada kanela de bamana tata bada kana solomani kulubali bada kana bamana tata bada kana jiga bagari kulubali bada kana te daga jugula de manifida kaka boroni rede barikada libe furi fala ni bala yede sheki kade mili nyona nyeba kibila nyango ko ibado ni dengi ni de musoni tolo jamfa jugula ni ngali ka keso chogoro babe mike musogoro bala kaka fode jamfa bita se dengi ni de musoni na yoro la wala ne kalena alala iba make nyani kelaye ala karfana bauchi nyumandu fana na ayafo amina ya rabbi ade foko musoni wode to jafala bamana tata ko balungu mamba ni jole jamfanya na asiri nyana ojiya sigilembe nyogo juguyani nyogo ndabali menga bamana tata sirana jiyenyere I hakilite mamina o hakilibila ikeni maminye obeniye ibabili ko la jiya kono ko mami besega femi kila ibasoro ode klale ndu ilaji kono bamana tata sirana jiyenye orela mani fuyo ka fonye na pega kiyere waika kiyere pekana jiela watlina jema logotune anga tugu adaka ko nevi tugu daka ko ni dakante mabolo ni alate
ko ne dagandi ma bolo ni alate angatugu daga ko ne bitugu daga ko ne dagandi ma bolo ni alate artiste n'o ye bamanan tata ye ni y'a ka dɔnkili fɔlɔ ye Yandi TV kan k'a fɔ hali bi an b'a fɔ ɲɛna k'a bɛ Grande Star de kan Yandi TV kan donc aw mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ k'an lajɛ an sigiyɔrɔ bɛ n'o Sotiba se ma donc Yandi TV k'aw ka image reportage ani k'aw ka fɛn caman caman kɛ ka se ka n'a yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a lasɔrɔ a bɛ Yandi TV wele 77 74 43 84 walima 61 69 20 20 voilà sisan bamanan tata namu an bɔra k'i ka dɔnkili fɔlɔ an bɔra k'o lamɛn awɔ dɔnkili fɔlɔ in dakan a bɛ komi ni i yɛrɛ y'a da i yɛrɛ la o tɛ nin ye n yɛrɛ de ye sababu jumɛn nana n'o ye non a nana dɔrɔn n ye n sigi k'a lajɛ ne bɛ n dakan yɛrɛ de bolo wala ye dakan de awɔ ok donc ɲininkali an bɛ continuer n'a ye an bɛ fɛ ka dɔn fɔlɔ jeliya walima fɔlɔ dɔnkili da ani sisan dɔnkilida différence jumɛn mun ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ dɔnkilida ni sisan dɔnkilida différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ différence ye jumɛn parce que fɔlɔ ko ka kun ka di nka sisan ko foyi man di sisan ko man di dɛ et puis fɔlɔ ko kun ka nɔgɔ fana mais sisan ko foyi ma nɔgɔ sisan ko bɛ taa tasumaw de kan i m'a ye wa fɔlɔ kun ka nɔgɔ ni sisan ye dɛ bon sisan an ɲɛ b'a la dɔnkilida la denmisɛnnin ka ca nka ni min y'a daminɛ tile 2 tile 3 i b'a ye o tagali ɲɛ o ka gɛlɛn e yɛrɛ bolo mun de bɛ na ni o ye bon yɔrɔ ye dɛmɛbaga ko de ye dɛmɛbaga an ka baara in filɛ ni dɛmɛbaga jɔlen t'i la i yɛlɛman di sanfɛ dɛ e bɛ fɛ i ka dɛmɛbaga ɲɛnama de sɔrɔ n'i ko ko dɛmɛbaga sa dɛmɛbaga cogo di mɔgɔ min bɛ se k'i dɛmɛ ari na k'i pousser ka yɛlɛ kɛ awɔ mɔgɔ bɛ se k'i dɛmɛ mɔgɔ caman fana b'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi ko dɔnkilidala caman bɛ yen nɔ ko escalier de b'u bolo yɛlɛyɛlɛla yɛlɛ i n'a fɔ cogo di voilà yɛlɛyɛlɛla bɛ cogo min na sisan n bɛ exemple ta ne bɛ e ta bi émission na e bɛna kɛ star ba ye voyagew bɛ caya kow bɛ caya ne b'i wele ko bamanan tata cɛ i tɛna émission na Yandi TV la a b'a fɔ ko k'ale gradi bonya ma cɛ Sɛki n yɛrɛ bɛ nin cogo la n bɛ tan tɔ voilà donc Sɛki tan tɛ sa walima i tɛ n ka téléphone ta est-ce que o y'a bɛɛ ye mais mun de bɛ na n'o ye o a baden de b'o kɛ o caman b'o kɛ Sɛki mais mɔgɔw tɛ kelen dɛ diɲɛ fɛn fɛn ɲuman b'a la juguman b'a la dɔ fana bɛ yen dɔ bɛ sɔn fɛn dɔ ma dɔ tɛ sɔn o ma sisan nɔ an b'a lajɛ ne bɛ k'e dɛmɛ ala yɛrɛ kama e bɛ se yɔrɔ dɔ la sa ne b'i wele yɛrɛ ka dɛsɛ i t'a ta yɛrɛ ayi Sɛki o tɛ nin est-ce que o artiste ye nin bon n tɛ se ka kuma k'a dama tɛmɛ sinon Sɛki ne fana bɛ n yɛrɛ dɔn kojugu ne yɛrɛ bɛ sɔn fɛn min ma ɲɛnɛmaya la ne tɛ sɔn min ma ne b'o dɔn quoi donc e mana kɛ star ye cogo cogo la n'a mago jɔra la don o don an ma nin wele ne mana kɛ star ye cogo cogo mɔgɔ minnu y'a daminɛ ne ye fɔlɔ ne ɲinɛ man di i kɔ dɛ awɔ mɔgɔ de bɛ se ka ne janfa sinon Sɛki a ka gɛlɛn ne ka mɔgɔ janfa dɛ ne ko e delila ka plateau dɔw kɛ yan n ye plateau dɔw kɛ i yɛrɛ ka émission kɛ plateau kan télé la si n y'olu kɛ n ye wari tɛ minnu n y'olu kɛ awɔ n ye plateau kɛ d'accord e ko ko dɛmɛbaga san e yɛrɛ bamanan tata an bɛ kuma ni e yɛrɛ ye e mago bɛ dɛmɛ suguya jumɛn na walasa i bɛ se ka taga ɲɛfɛ e mago bɛ dɛmɛ jumɛn na bon ne mago bɛ dɛmɛbaga yɛrɛ de la mɔgɔ min bɛ se ka ne dɛmɛ ne ka art in kɔnɔ dɔrɔn n fana bɛ se ka yɛlɛ cogo min na diɲɛ kan fana dɔ n ka marché baw sɔrɔ dɔ ka fara kow kan quoi dɔ ka fara kow kan dɔ ka fara kow kan i n'a fɔ ne mago b'o de la an ka ɲɛmɔgɔ ye min ɲɔgɔnna kɛ jɔn jigabaga ye min ɲɔgɔnna kɛ k'i wele ka na plateau kan voilà bon o bɛɛ ye dɛmɛ dɔ ye Bakari y'o min kɛ o bɛɛ ye dɛmɛ dɔ ye n b'a fɔ k'a barika da awɔ Kulubalakaw ye kan kelentigiw de ye i t'o dɔnkili dɔɔni da la Bamantata balanye kona
matɔw ye kalo ye jiga bagari ye dolo ye jama kalo manabo cɛdancɛ in bɛ yɛlɛ mɔn ye matɔw ye kalo ye bagari kulubali ye dolo ye jama kalo manabo cɛdancɛ in bɛ yɛlɛ mɔn ye mani ni kobile do tɛ ko ne bɛ woyo cɛdancɛ la dɛ jiga bakari ye danyɔrɔba ye kɔngɔngo suwaka bugu ni cɛ bɛ wele ka di n da dɛ maya baja sindi do bakari ye a se tuli araba wolola sɛbɛ la de ɲɛbɔ ɲɛla aritisi du dɛmɛba fana tɛ bɛ maanifinw bi sira aritisi la don ɲɛ bari aritisi ka janfa tɛ ban o kuma tɛ nkalon kuma ye dɛ ne bi wɔyɔ ŋana labɛn man kan dɛ cɛfacɛ cɛdancɛ jiga bagari kulubali turo kelen biya segi gɛrɛ kɔnɔntɔn de do ni bagari yɛlɛma tuli kɛ ne ko cɛdancɛ yɛlɛ bɛ maanifin na siranɛ ŋana tɛ wa bamanan batigi mabi kulu sisitɔ ye maasi ma kulu do mɛnatɔ ye ne kɔrɔkɛ i ka bonya diyara bamanan tɛ taa ye dɛ awɔ ne jatigi kɛ de a sini ye maayabajɛ kulubali a ye fɛn caman kɛ n ye ale de ye bamanan tata sɔn dugukolo na papiye la moriba bugu kɔnɔna na maayabajɛ kulubali de y'o kɛ bamanan tata ye a bɛ diya don min na k'a sɛgɛrɛ fo fa ka so kɔnɔna na ka taa di ne ma ko kanu ni diya dɛ bari ko ne bɛ fɛn min bɔ n da kɔnɔ k'ale b'a mɛn bakari ni sago jugu sago bamanan tata ti sago dɛ wala ala k'i sago di ma dɛ bari ala kana jugu si la wa ala kana juguba i la dɛ i bɛ fɛn min ɲini diɲɛ kɔnɔ k'i kisi mɔgɔ jugu tɔɔrɔ ma k'i kisi janfa ma i ye bamankɛ awɔ bamananya tɛ taa ɲɛ kɔnɔtɔn tɛ cogo ni kɛwale ni danbe ɲuman n y'a sɔrɔ ni bɛɛ bɛ de bɛ bamankɛ in na ko man tiɲɛ dɛ nabalo de jiga bakari ka balan ye o mana kɛ bamanan tata du jigi fana tɛ tiɲɛ o ye o bamankɛ. Voilà, nin diyara n ye kosɛbɛ nin ye an yɛrɛ fasa ye et merci beaucoup donc o b'a yira k'a fɔ k'i ni Bakari bɛ ɲɔgɔn dɔn bila ko tɛ donc balimaya ni sinjiya de don o de y'a to i yɛrɛ sera kɛnɛ kan bon k'a fɔ artiste bɛɛ lajɛlen ɲɛna comédien fara mɔgɔ mɔgɔ bɛ art domaine kɔnɔna la k'a fɔ ko Grande Star dayɛlɛlen don ye même n'i tɛ artiste i ye dɔ kɛla de i bɛ se ka fɛn dɔ kɛ diɲɛ mɔgɔ bɛ bɔ fɛn min nu ma Grande Star dayɛlɛlen don ye i bɛ se ka n'a sɔrɔ nɛgɛjuru sira la n'o ye 69 61 69 an ka lajɛ kosɛbɛ dɛ 61 69 20 20 walima 77 74 43 95 Sotiba ACI an sigiyɔrɔ bɛnnen don ma Yandi TV ni an n'a sɔrɔ dɔrɔn baara banna i sago bɛ k'i ye bamanan tata an y'a ye fana artiste kunda a janfa de ka ca i ni dɔ b'a daminɛ bi sini i b'a sɔrɔ i n'o fara la fo an yɛrɛ y'a a ko in taara ka se yɔrɔ dɔ la sa fo an yɛrɛ bɛ ka kumaw jɔ mun de bɛna n'o ye kɔri dɔ m'e janfa dɛ an ka miliyɛn janfa tɛ bɛrɛ mun janfa min taara ne ka Bamakɔ yan e ma maa janfa ne bɛ k'o de f'i ye ne mɔgɔ janfa man di dɛ ko ne Kulubalaka yɛrɛ yɛrɛ de e m'a faamu anw tɛ sɔn janfa ma o e ma maa si janfa ne bɛ k'o de f'i ye anw tɛ sɔn janfa ma mɔgɔ de b'anw janfa i ɲɛ jɔ ɲɛ la i k'a fɔ awɔ ne ɲɛ b'i la mɔgɔ de bɛ anw janfa sinon anw tɛ mɔgɔ janfa walayi dɔ kɛra la dɔ ye janfa a caman walayi a janfa tɛ ban yɛrɛ
ini min ka ko ɲatɔ la ni dɔrɔn k'a réussitɔ dɔrɔn o b'a fori ka bi kɔrɔ k'i janfa o caman de bɛ kɛ ne yɛrɛ la o caman bɛ kɛ ne na hali ne ka ari in daminɛ wagati n bɛ k'a f'i ye cogo min na a daminɛnen mɔgɔ minnu y'a daminɛnen an bɛ répétition kɛ très bien ka ɲa an bɛ ka commencer ka kɔn ɲɛnajɛninw sɔrɔ n ko ne répétition daminɛ kalo 2 dɔrɔn ne ye sumu sigi awɔ donc o b'a yira k'a fɔ ko ko bɛ k'o de fɔ ne ni n ta in nana yɛrɛ ne dakan yɛrɛ de don walayi kalo 2 dɔrɔn ne ye sumu sigi a ɲɛ b'a la a bɛ ka réussi dɔrɔn mɔgɔ min yɛrɛ tun b'a ɲɛ u y'u fori ka bɔ ne kɔrɔ c'est comme ça walayi bon an b'a ye fana artistes caman bɛ yen nɔ ni fɔlikɛlaw bɛ bila ɲɔgɔn na ko caman na misaliya bɛ yen nɔ n'a sɔrɔ kɔɲɔ b'e bolo e jigi dalen b'a i ka fɔlikɛla kan o ma ye o ɲɔgɔnna delila ka k'i la o caman bɛ kɛ ne na walayi o caman ba de bɛ kɛ ne na i jigi dalen ka dɔrɔn nin jeu in bɛ yen sini yɛrɛ ye kɔɲɔ o bɛ se k'i wele ten cɛ Verratti est-ce que ne bɛ ne ka jeu sɔrɔ est-ce que tɛ mɔgɔ wɛrɛ ni fɛn dɔ cunna ne kan sa ou bien voyage dɔ cunna ne kan sa ne bɛna taa yen nɔ ne tɛna se k'a masɔrɔ Sisoko kɔni m'o k'i la nin ta ka jugu nin bɛɛ lajɛlen ta o sisanama k'a b'o taara turu cɛ farajɛla jamanaw na ka na ayi hali de y'o wele téléphone na sa allo tata n bɛ ci teliman dɔ la n bɛ tila k'i wele ne ka taa n t'a bolo bilen mugu b'o kɛ dɛ ok tata n'i y'a jateminɛ ni e ka ko ninnu dɛ a bɛ komi sisan e ka art kɔnɔna la déception caman kɛr'i la walayi o caman bɛ ne ka bi n ka ɲɛnamaya la hali sisan filɛ don min na ko bɛ a bɛ ne kan yɛrɛ de i bɛ se ka mun de nana parce que déception filɛ a bɛ mɔgɔ bila hali retard la dɔɔnin quoi walayi i bɛ se k'i da don a dɔ la déception ne bɛ k'o de f'i ɲɛna ne ka déception ne ko ko ne ma bɛɛ fɔ yan ayi ne ma f'i ka bɛɛ fɔ mɔgɔ dɔ i b'a dɔn an bɛ fɛn dɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna a ka ca de quoi tata sisan an bɛna fɛn dɔ ɲɛfɔ pour que mɔgɔw ka faamu ne bɛ ka e ka dɔnkili da sisan a ka di ne ka dɔnkili da walima dɔnkilidala dɔ bɛ yen nɔ a fana bɛ ka dɔnkili da mais a bɛ ka e suit mɔgɔ kɛra cogo cogo i ka di dɔ ye quoi donc a bɛna fɔ a bɛ se yɔrɔ dɔ la ale yɛrɛ bɛ décourager k'a fɔ ko hali n ka nin baara dabila o bɛ kɛ ne yɛrɛ la yɛrɛ don o don e nana i ka déception dɔ fɔ k'a fɔ jigilatigɛ koba dɔ tun ye ne tata yɛrɛ sɔrɔ mais n sera k'a ku nin cogo la ka se k'a latɛmɛ walasa ka bi ye peut-être e b'olu misaliya minnu fɔ dɔ fana b'a a base o ka hali n'o ɲɔgɔnna kɛra la hali ni fɛn kɛra la min ka jugu n'o o bɛ continuer k'a ka baara kɛ n kan b'o n'a ɲɔgɔnna ma sinon an filɛ baara o baara la jigilatigɛ ko y'an bɛɛ sɔrɔ mais an ka domaine i b'a kalama ko janfa ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen awɔ an ka domaine art domaine Cheick o janfa ka jugu sa i yɛrɛ sigilen tɛ ni mɔgɔ min ka janfa o de b'i janfa ayiwa awɔ i tɛ mɔgɔ min ka ko yɛrɛ bila i kunna diɲɛ kɔnɔ o de b'i janfa art in kɔnɔ awɔ bon tata an ɲɛ b'a la fana artiste cɛman bɛ yen musoman bɛ yen artiste ko hakɛ to kuma n'a fɔcogo don kuma t'a fɔcogo bila an ɲɛ b'a la cɛw bɛ ka siran aw ɲɛ aw musow plus précisément artiste musoman ɲɛ k'a furu aw o b'o ka siran ɲɛ k'an furu e yɛrɛ bolo mun de b'o kɛ ala tiɲɛna mɔgɔw bɛ siran artistes ɲɛ dɛ i ma ye dɔw b'a fɔ ko artistes ka furu tɛ laban ko n'i y'u furu yɛrɛ k'a furu tɛ bɔ tɛnɛn na ka kalo sɔrɔ et pourtant a caman bɛ yen mais mɔgɔw tɛ kelen ye quoi Cheick mɔgɔw tɛ kelen ye dɛ fɛn bɛɛ ne y'o de fɔ n ko ɲuman b'a la juguman b'a la mais n'a juguman cayara n'a ɲuman ye juguman cayara n'a ɲuman ye o fana bɛ mɔgɔ siran dɔɔni mais o caman b'anw ka domaine in kɔnɔ a juguman ka ca yɛrɛ yɛrɛ de parce que i ka hakɛ to mɔgɔ caman bɛ yen nɔ o bɛ lagosi kɛ de gauche à droite u b'a fɔ k'an bɛ sɔn ko bɛɛ ma voilà dɔw b'u an ta yan fɛ k'an bila yan fɛ dɔw b'an ta yan fɛ k'an bila yan fɛ parce que dɔw b'a fɔ fana ko hali ni ye jatigiw ye ka wariba di aw ma k'a tɛ di ten gansan awɔ ko segekinuw bɛ ɲɔgɔn fɛ de o mɔgɔw fana bɛ yen Cheick a bɛɛ bɛ domaine kɔnɔ a bɛɛ bɛ domaine in kɔnɔ a bɛɛ b'a kɔnɔ donc dɔw bɛ yen nɔ condition ye wari di ko in ye a b'a kɔnɔ mais ne kɔni ma deli ka taa sira fɛ n ka ala deli tɛ fɛnɛ ka taa sira fɛ ka di n ye n ka n ta sɔrɔ n wɔsi la ka sɔrɔ n ma tɛmɛ n'o sira ye awɔ n'i b'a jɛ i b'a di yan n'i y'a di ne ma k'a cause k'o ye kɔni i b'i yɛrɛ lafiya a tɛ ɲa a tɛ ɲa dɛ ayiwa ok donc hali bi an bɛ a fɔ an kanubagaw ɲɛna k'a fɔ a bɛ Grain de Star de la n'o ye Yandi TV ye an sigiyɔrɔ bɛnnen don Sodiba ACI ma n'i bɛ fɛ k'an lasɔrɔ nɛgɛjuru sira la n'o ye 61 69 20 20 walima 77 74 43 81 15 tata an bɛ tɛmɛ n'i ka dɔnkili filanan ye nin waati in na san an bɔlen kɔ i ka dɔnkili fɔlɔ la i ko ko an ka tɛmɛ ni dɔnkili kura min ye n'o ye jumɛn ye juguya donc an bɛna tɛmɛ ni juguya de sisan nɔ nin waati in na Yandi TV kan e ye juguya ye i y'a da kun jumɛn de la
o ji de bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan dɔ kɛra la nin bɛɛ dɔ de dɔ kɛra nin na wa hali sisan ne bɛ nin ne yɛrɛ ma min faamu Tata ma foyi kɛ mɔgɔ la mais mɔgɔ de bɛ ka ko kɛ Tata la e ka bɔgɔtɛ ma si Cheick dun ma fɛn kɛ mɔgɔ la dɛ mɔgɔw de b'a kɛ na n yɛrɛ kɔni dabali bannen don u b'a kɛ na kun min na n t'a kun dɔn ma foyi kɛ mɔgɔ la foyi wallahi ɲɛ t'a la ko ye fɛn kɛ min na a tɛ yen n ka farin kɔni n ka farin tiɲɛ yɛrɛ la n ka farin dɛ mais n bɛ farinya tiɲɛ fana tiɲɛ bɛ n bolo yɛrɛ yɛrɛ de mɔgɔ kana farinya galon kan mɔgɔ ka tɛ sinaya fɛ dɛ a ye n t'o kelen kɔni fɛ sinaya man di n ye dɛ mɔgɔ ka gɛlɛya ma dɛ awɔ ko ni kɔni y'o kuma fɔ dɔrɔn sinaya kɔni ne t'o fɛ an baw ye sɛgɛn min kɛ sinaya la an b'o dɔn an y'o ye o caman kɛra an ɲɛna ka tila ka taa an bila o sinaya kelen na o n'o sɛgɛn banbali tiɲɛ na ne kɔni t'a fɛ n ala den tɛ mais n'ala y'a don garijɛgɛ la i b'a sɔrɔ ala a bɛ n da kan na n b'a kɛ quoi sinon vraiment kɔni a man di n ye walayi mais fɛn dɔ bɛ yen nɔ n'a man di ni i donna la est ce que i tɛna kɛ sababu ye k'a bɔ a la o fana bɛ se ka kɛ o fana bɛ se ka kɛ e bɛ mɔgɔ min fɛ n'a sɔrɔ dɔ b'a bolo ka ban e b'a kɛ cogo di a b'o bila k'e ta i bɛ ala minɛ Zaki i bɛ ala minɛ mais a kana o bila ɲɔgɔn kan dɛ o ka bɔ a la dɔ in bɛ bila ka par la i yɛrɛ bɛ bila ka par la an ka taa ni fɔli ye fɔlɔ an bɛ tila ka nin kuma kɛ makan ni mami mama kabe makan o tigi bi ala tabe ni mama kame kalena alala ibe alatame nafati juyala nafate ashiri ala nafate koni ala angadu dakele fe kabo dakele fe bema feminya nako bembali atonya vodia kaba makani mami mama kabe makan otigi be alatame nyumaya mando tigila here kadi madoe here mando tigila furu kadi madoe furu mando tigila uyo maya wala maya wati kabirana tuni masami be so goshini be ala bolo iye kone bi masa barikada ya jiri jalali wari kila bi ala masake ko masake do na folotigi kana folotigi kadoje kaklaga do sontoni ye ala kana keni ala yake wala ibilai ko machile makana nyuma yake mae kaka doye shegine nyuma na fate dona tuguni ibe nyuma yake macha mae utufu isoro kisarani nyuma yede
ko du kɔnɔ foni siraba de don du kɔnɔ maladiriba du kɔnɔ hinɛci du kɔnɔ karenci ka n'i sigi diɲɛ na yan k'i b'i ka ɲuman nafa kɔnɔ i b'o sɔrɔ ɲɛ kiyama di n'o tɛ diɲɛ in kɔ tɛ yan awɔ diɲɛ sigilen don ɲɔgɔn sen minɛli de kama yan e tɛ taa ne tɛ taa mugu tari sigi segu a nafa ka dɔgɔn dɛ o diɲɛ sigilen bɛ ɲɔgɔn la diɲɛ min ma diɲɛ diɲɛ ma nɔgɔ tuguni dɛ o diɲɛ sigilen bɛ ɲɔgɔn burujali de kan ko diɲɛ sigilen bɛ ɲɔgɔn dabali min kama bamanan ta ka siran na diɲɛ ɲɛ dɛ ko fɛn fɛn bɛ fɔ mɔgɔninfin kɔfɛ diɲɛ kɔnɔ ni ko k'i b'i ko kuma bɛɛ lamɛn diɲɛ na yan n kale na ala la i vi man di dɛ wa i arrivé man di mahutu jugu mana mahutu ɲuman ko diɲɛ na yan k'i bi jigi kɛ ala ye ala de b'a bɛɛ ɲɛnabɔ dɛ o de kama n tɛ ɲumanya kɛ maa ye n ka k'a dɔn de bamananta ka tɛ fɛn di mɔgɔ ma ka k'a dɔn ye ne ɲa di ma n y'a kɛ ala kama bari ne ne sara ne b'a sɔrɔ kiyama malifin salen kɔfɛ de diɲɛ na yan i ka ɲuman caman bɛ fu dɔn mɛ ɲɛkisɛ wagalen ɲɛ na ɲuman tɛ lakale dɛ ko danaya tɛ ko si la tuguni ɲɛnɛmaya ko si man di tuguni dɛ surulayo ne ko diɲɛ bɛɛ bande diɲɛ bɛɛ bande sanwa kɔnɔ fɛ maninfin mani miiri nin bɛɛ ma kɛ sabaliba ye bari sabaliba de bi tɔ to diɲɛ kɔnɔ nin tɛ kana nin tɛ fɔ ne ma ne kalela ala la ko duma caman bɛ k'i kɔ i mana mɛn i ka ko la cogo cogo la diɲɛ kɔnɔ e fɔra dɔgɔ dɔ fana bɛ fɔ i kɔ o kama maaya ye sanga ye maaya ye waatini kunkurunin ye wala sanga tɛ ko min na o ko ye kolangoloba ye an ka baro kɛ diɲɛ filɛ dɛ makana yɛrɛ ma susu kɛ maa si la diɲɛ kɔnɔ tuguni bɛɛ ka k'i yɛrɛ ye diɲɛ filɛ n'o tɛ nin tɛ mɔgɔ la tuguni dɛ maninfin nin tɛ foyi ye i wolo b'a fɔ n'o tɛna kaba i bɛ nin jugu dɔn dɛ n'o tɛ kɔnɔfɔɲɔgɔn kelen min tun bɛ bamanan ta tɛ la sirantu ɲare sunkalo tile tan don ne woloba tarira dugu fini dugu cɛcɛ mala la n kɔnɔfɔɲɔgɔn ani n teri de don ne tun bi diɲɛ fɛn fɛn kɛ diɲɛ na n ba sara n ba la saya ye woloba ɲuman ye n don a tarira dugu fini dugu cɛcɛ mala la awɔ ko kɛra mɔgɔ mɔgɔ ye diɲɛ kɔnɔ fo saya ka k'i ye n'o tɛ sabali dugu tɛ ala bolo dɛ makado ni ma makame
shiriala Oite benu fanago Fuiti sabaliwo Ko angado dakelefe Kabo dakelefe Bema feminya Nuko bembali atunya Makani mami mama kame Makan otigibe alatame Nakando ni baba kame Makan otigibe alatame Maka ni baba kame Ngalena lala ibe alatame Komi shagi fly uligi blakenena Idangana soma uga kenewa Uli ulado Idangana soma uga kenewa Shagi uligi do Shagi idangana soma uga kenewa Shagi idangana soma uga kenewa Wala yabane Nawani ashagi Wala ashagi filade Idangana soma uga kenewa Idangana soma uga kenewa Shagi idangana Milake idangana Idangana Shagi so idangana soma uga kenewa Kadi floga kadi awo bode fo wanya gala ni bamana bakatara sumusigi wali makanga orge sirilu musiki shuka animasho fila yere wolote baro bege barula ngulumbai imana do ngida nyaonya ba ni mafla luga baro bege barula ngulumbai abe mirijigi die siribela sebe ni koro nala ala de nyara bamana tasama tayani tiala idangana shagiso idangana die siribela idangana sobo
ka ofu ka wale ɲuman ka fɔ a bɛ grande star de la n'o ye Yandi TV an sigiyɔrɔ bɛnnen don Setiba se ma ka n'a sɔrɔ nɛgɛjuru sira la n'o ye 61 69 20 20 77 74 43 82 15 mɔgɔ mɔgɔ bɛ nɔ n'i bɛ dɔ kɛ i kɛra artiste i kɛra a suguya o suguya i bisimila ni émission mandi ni kɛnɛ kan n'a bɛ fɛ ka an nasɔrɔ a bɛ an nasɔrɔ an ka bɔlɔlɔ sira kan n'o ye Yandi TV a bɛ taa YouTube sanfɛ n'Ala sɔnna ma a b'an ka émission bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ an b'a ɲini aw fɛ a ka partager ka tila ka aw abonner ka caya an ka page la donc bi an y'o de fɔ belebelew ka belebele tiɲɛ yɛrɛ la ka sɔrɔ ma dɔnkilidakan mɛn n tun y'a bila yɔrɔ min na n y'a sɔrɔ a tɛmɛna nin o kan nkalon ma ɲi a ye min fɔ ko mɔgɔ i ni fɛn dɔ bɛ yen nɔ ala yɛrɛ ka dɔn naturel don ala tun bɛ da kalan kama dɛ ala tun ye da k'i ka kɛ dɔnkilidala ka se ka mɔgɔw lanisɔndiya o tɛ tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye voilà donc wagati bɛ ka kurun kosɛbɛ bamanan tata naam an bɛ a ɲini fɛ jeli walima artiste kɛra cogo o cogo mɔgɔ dɔ bɛ o y'i dɛmɛ o ye tiɲɛ i tɛ se ka ɲinɛ o kɔ hali ni tɛ se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ i b'a lajɛ ka i jatigi dɔw ka foli bila o la barisabula jikɔrɔ ko tɔ tɛ fiɲɛ kɔnɔ bilen mais ɲuman i kana ɲinɛ o kɔ siga fosi t'a la o ye tiɲɛ ye ne bɛ n jatigi bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la jatigi kumaba dɔ bɛ ne bolo Seru Kɔnɛ fo y'a fɔ Malita ale ka foli tɛ ban ne yɔrɔ la dɛ awɔ ale de bɛ kobaw kɛ ne ka jigiya caman kɛ ne il suffit que dɔrɔn ne k'a fɔ ko nin bɛ yen awɔ hali ni ne ma n da waga ale de bɛ kobaw kɛ ne awɔ n ka foli belebeleba talen don k'a d'ale ma ka Fuseni Tunkara fana fo ka tila ka Mamadu Kulubali fana fo Espagne ka tila ka Cheikh Umaru Dafe fo a ka can komi émission de do i tɛna se k'a bɛɛ fɔ mais n da sera min ma n da ma se min ma n bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn bɛ dɔ kɛ ne tata ye n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ok donc an bɛna ɲininkali min kɛ la sisan i ka baara kɔnɔna la depuis n'i y'a daminɛ fo ka se sisan ma fɛn jumɛn kɛra e tata la n'a digire e la kosɛbɛ kuma dɔ la n'i hakili jiginna la a bɛ baara in découragement d'i ma mais nin y'i ka baara ye i b'a fɔ ko na n ka mun tɔgɔ la ka tɛmɛ n'a ye hali n'a ka ca kelen Sɛki ko caman kɛra mɔgɔ la koyi ala da kuma jugu min bɛ f'i kɔfɛ ka sɔrɔ i jugu yɛrɛ tɛ Sɛki o bɛ digi ne na dɛ fɛn min bɛ fɔ ne kɔfɛ ka sɔrɔ ne yɛrɛ jugu tɛ ne tɛ tɛmɛ hali a sira fɛ Sɛki o kuma in de bɛ ne touché ni diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dɔ delila k'o f'i ma a ka ca e ka misaliya dɔ d'an ma a caman de bɛ yen walahi misaliya la sa dɔ delila ka nin kuma masina fɔ e tata ma a ye e tɔɔrɔ k'a sɔrɔ i jogo tɛ ne jogo tɛ mais o kuma jumɛn ye bon n tɛna se k'a fɔ n b'o bɛɛ explication d'i ma hali ni m'a tigi tɔgɔ fɔ ko dɔ bɛ kɛ mɔgɔ la sisan dɔ bɛ se ka nin ye sisan o bɛ se ka misaliya do quoi exemple la sa dɔ bɛ se ka taa cɛ non Sɛki yɛrɛ mana na yɔrɔ la a bɛ tan tɔ bon o n'a ɲɔgɔnna ne bɛ fɛ i k'o dɔ de expliquer e minɛ Sɛki i da waga i ka kuma kuma ka di ne ye kuma sugu dɔw bɛ yen komi réseau de don olu ma nɔgɔn non mais sinon kuma dɔw bɛ fɔ ne yɛrɛ ma diɲɛ kɔnɔ ne yɛrɛ b'a dɔw mɛn n tulo la ka sɔrɔ hali ne ma tɛmɛ a sira fɛ ne ko n ko ye kuma jumɛn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la o si tɛ a juguman tɛ foyi ye parce que micro bɛ n bolo dɔrɔn ka dɔnkili da olu juguya kuma ni ninnu dɔrɔn quoi k'i ka ko bila yɔrɔ dɔ la ka sɔrɔ i ma se ka juguya kuma caman ta k'a f'i ma o de b'e tɔɔrɔ o de bɛ digi ne na diɲɛ kɔnɔ ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye mais sisan ni mɔgɔ ye e kɔrɔfɔ walima mɔgɔ ye jogo dɔ kuma dɔ fɔ e ma mais ni e n'a tigi ye ɲɔgɔn ye n'a ye hypocrite kɛ la ka kɛ i n'a fɔ a b'i fɛ walima a t'i fɛ e bɛ mun de kɛ o caman de bɛ yen i bɛ kɔrɔfɔ minnu yɛrɛ ɲɛna u t'i fɛ a dɔw yɛrɛ b'a yir'i la yɛrɛ de n ye nin kojugu tɔgɔ jugu de mɛn i kan a bɛ ba i la bon ni ne y'a ta hali ɲɛ kan o gansanni dɔrɔn o action fɛn dɔ de fɔra karisa ye Sɛki ne bɛ n débarrasser ka bɔ i la hali n'i ka di ne ni ye ne b'i to yen ne tɛ n yɛrɛ ma sugi la yɛrɛ ou bien k'an yɛrɛ expliquer i ye n ko karisa n ye fɛn dɔ de mɛn i y'a fɔ ta a bɛ taa non o tan tɛ ne bolo ne b'i ye k'i to i mɔgɔ ne mɔgɔ an tɛ ɲɔgɔn balo wa nin dama dɔrɔn de bɛ yen sisan awɔ nin kɛra ne n'ale kɔsa in na yɛrɛ hali a ma mɛn a tɛ tɛmɛ 2 semaines kan
a tigi ka di n ye i b'a fɔ a ni mais fɛn dɔ fɔra a ɲɛna dɔrɔn a ye minɛ a ma k'a essayer n'a bɛ cogo min diya la yɔrɔ ni mɔgɔ ka comportement changera i fan fɛ chaque i b'a dɔn direct la voilà n y'a ye a ka comportement changera dɔrɔn n ye carte ka bɔ a la mais e m'a ɲininka a kunna ne t'i ɲininka o t'a ne tɛ ne bolo mais ne t'i ɲininka dɛ sisan nɔ wala ne t'i ɲininka e ka ne lamɛn bani ne y'i ɲininka o bɛɛ ye ko wɛrɛ de i b'a fɔ ko ne bɛ ka n yɛrɛ ladiya ye de bon ne tɛna na siri ɲɛ k'a bɛ ala ka ne da siranɲɛ tɛ ne ɲɛ kan ne tɛna siri ɲɛ kuma tɛ ko n bɛ n yɛrɛ su i la k'a f'i ɲɛna o karisa de ye fɛn dɔ f'i ye i bɛ k'a minɛ a ma o tan tɛ ne bolo ne b'i ye k'i to yen ok k'an bɔ mɔgɔ la kɔnɔ o ka teli ne fan fɛ dɛ diɲɛ ka di mɔgɔ kɔ quoi ok Tata o bɔlen kɔfɛ fɛn jumɛn kɛra e ye n'a diyara e yɛrɛ yɛrɛ hali sisan i hakili jiginna la a bɛ nisɔndiya d'i ma o ye fɛn jumɛn hali n'a ka ca e ka kelen fɔ tan action dɔ kɛra i la walima action dɔ kɛra i ye min diyara i ye kosɛbɛ jumɛn ye fɛn min diyara ne ye kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne bɛ ka n jatigikɛ min fɔ nin Seru Kɔnɛ ale de la ka koba dɔ kɛ ne ka ne to gɛlɛya dɔ kɔnɔ ne tɛ ɲinɛ o kɔ dɛ awɔ problème ba dɔ de tun bɛ ne da la ne bɛ da n'a ye chèque ka wuli n'a ye wallahi ne t'a dɔn mɔgɔ mɔgɔ bɛ se k'a ɲɛnabɔ ni mais nin donni kama ne ye nin cɛ kelen in wele billahi a y'a kɛ nin o donni ma ne ma se ka ɲinɛ o kɔ dɛ o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw o n'a ɲɔgɔnna caman ainsi de suite a ka ca quoi d'accord ok sisan nɔ artiste denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ an bɛ don min na ko bi aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bɛ cogo di an ɲɛ b'a la artiste caman de ka vie bɛ réseau sanfɛ e bɛ cogo di o la bon olu vie ninnu tɛ ne ka ko ye tiɲɛ yɛrɛ la olu b'o ko min na bɛɛ n'i ka ko cogo don bɛɛ n'i ka vie don mais bon par exemple kamalen sarama dɔ mana bɛ yen nɔfɛ e bɛ to ka snap kɛ n'a ye ka to ka k'olu bila réseau sanfɛ ne t'olu yɛrɛ yira n cɛ vie ninnu na koyi dɔw fana n'a daraki la non chèque ne t'olu kɛ yɛrɛ e t'o kɛ olu man ɲi o ye k'i bɔ k'i di de quoi awɔ bon ne bɛnna ni cɛ n'a ko fo e n'a ka kɛ dun n'a diyara i ye n bɛ se ka kɛ mais i yɛrɛ b'a bila i ka page kan sinon ne t'a bila dɛ sisan ko tɛ laban na i b'o bila tagalen ɲɛfɛ o jɛ farali o image bɛ réseau sanfɛ o ne bɛ maloya o la de o de y'a to e t'a kɛ wa ne t'a kɛ ne tɛ sɔn olu ma dɛ bon e tɛ affiché ni mɔgɔ si ne tɛ affiché ne tɛ maa si yira hali ni mariage kɛra e kɔni m'o yira mariage mana kɛ o ye mariage de n b'o yira nka dɔ in dun mais tɔ ninnu ayi ne t'o yira Cheick o tɛ ne ka vie yɛrɛ e t'a yira ni Cheick n b'o yira cogo di sa cogo di i bɛ t'a yira a man di ya mais olu man ɲi i b'a fɔ an b'olu kɛ olu man ɲi a man ka tɛ ka kɛ o bon ne kɔni fɛn ka di mɔgɔ ye i b'o dogo pourquoi relation gansan minnu relation minnu tɛ laban t'a la tɔgɔ tiɲɛni lagosili ayi Cheick ne t'o yira dɛ e t'o yira ayiwa ne t'o yira minnu b'a kɛ dun minnu b'a kɛ olu kungo de y'u bolo i b'a sɔrɔ o de ka di olu ye fana nka e kɔni t'a kɛ a ka di olu ye olu k'a kɛ ten de bon a man di ne ne t'a kɛ ne tɛ maa si yira maa kana n yira wa n tɛ maa yira hali ni ne ye yira dun o y'a sɔrɔ i ye n furu dɛ sisan nɔ ne bɛna yira n ka page kan k'a fɔ ko bon désormais ne artiste muso dɔ ta a tigi tɔgɔ ye nin est ce que basi b'o la ni mɔgɔ e ma taa ni woro e b'o bila cogo di fɔlɔ i bɛ taa ni woro de ye e kɔrɔkɛ tɛ yan nɔ ka ban o t'a la ni ko kɛra ale kɔrɔkɛ bɛ yan nɔ déjà ka ban ou bien est ce que o basi ne kɔrɔkɛ bɛ yan ale kɔrɔkɛ yɛrɛ b'o de f'i ye k'i b'a to fɔlɔ ko ni ko kɛra tuma min k'i bɛ sɔrɔ k'a bila réseau sanfɛ ne kɔrɔkɛ b'o de f'i ye awɔ olu ye bamananw de olu tɛ sɔn olu sugu ninnu ma o ayiwa d'accord donc yan'an an bɛna ɲininkali labanw na sisan nɔ Tata i bɛ kɔɲɔ kɛ yan i bɛ denkuli kɛ yan i pɛrɛnnen don a bɛɛ kama wa ne b'a bɛɛ kɛ kɔɲɔ denkuli ne b'a bɛɛ kɛ n bɛ chauffeur animation ninnu n b'a bɛɛ de kɛ bon sisan ne bɛnna ni cɛ n'a ko bon ko chauffeur animation man d'a ye dun ne bɛnna ni cɛ ye ne ko k'o man d'a ye ne t'o fɛ dɛ nkalon man ɲi tile fɛ kɔni an bɛ sɔn o ma mais sufɛ o fana kan k'a miiri k'a fɔ ko ne fana bɛ wari sɔrɔ o de la n'o nana insister ko fɔ ne k'o dabila o fana ye ko wɛrɛ ye dɛ o de la n ko n bɛ n hakili sigi ka mɔgɔ ɲɛnama ye min bɛ n ka ko ninnu caman bɛ diya mɔgɔ min ye a bɛ se ka n dɛmɛ n ka ko ninnu caman la kɛrɛnkɛrɛnnenya chauffeur animation parce que bɛɛ yɛrɛ t'o fɛ yɛrɛ bon ne yɛrɛ filɛ ne ka ko tɛ hali chauffeur animation ye ne yɛrɛ a bɛ ne kun na ne ye cɛ sɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ ka taa n ka cɛlasigi la n ka base bɛ se ka kɛ sufɛ fɛn mais n'i ko ko ne ka chauffeur animation ninnu dabila ne bɛ sɔn k'a dabila parce que ne yɛrɛ filɛ ne b'a kɛ mais ne fɛ la k'o ba tɛ sufɛ ko ninnu yɛrɛ walayi ok Tata naamu yala ɲininkali dɔ bɛ yen an kan ka min fɔ n'an ɲinɛna quoi i hakili b'o jumɛn na a bɛ se ka kɛ ne kan ka question dɔ poser kun ne m'o poser kun e kun kan k'o fɔ e bɛ se k'o fɔ yanni an ka kuma kuncɛ bon e sigi n hakili b'o fɛn na i hakili t'o la
madala de donc an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ ko dayɛlɛlen do ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na n'ala sɔnna ma an tɛna na fama ɲɔgɔn ma yan y'i ka yɔrɔ ye artiste bɛɛ lajɛlen aw fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'a bɛ art domaine kɔnɔna la nin émission ye aw de ta ye wa a tɛ se ka kɛ foyi ye ni aw tɛ an ni aw bɛ jɛ ka baara kɛ na duman ju o tɛ ji ye o tɛ donc an fana ka na a se ka kɛ fiyewu an ka ji ye aw de ye puisque ni aw t'a la a tɛ ja n'an nana sigi ka kɛ kuma gansan est ce que mɔgɔ b'a bɛɛ lajɛ mɔgɔ t'a bɛɛ lajɛ dɛ ale y'a dan e ye dɔnkili duman minnu d'an na sisan nɔ ni nin dara ka sɔrɔ an yɛrɛ b'an cogo la an yɛrɛ bɛ to ka biyew de bɔ k'a di mais comme ne bɛna biye min di déjà que o taa yɔrɔ dɔnnen don déjà ka bɔ quoi voilà donc i ka fɔlikɛlaw yɛrɛ fo kosɛbɛ barisabula an ye wagati min d'aw ma an nana bɛn n'o wagati o de ka gɛrɛ artiste ka ko la kosɛbɛ an b'o ɲɛfɔ artiste bɛɛ lajɛlen ɲɛna artiste b'o gɛrɛ sinon ne filɛ ni il suffit que k'a fɔ ne ko ni heure ye ne bɛ se n ka fɔlikɛlaw yɛrɛ ɲɛ ne bɛ taa n sigi olu ma kɔnɔ o kɛra mɛnɛ o kɛra donc k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka fɔ n'ala sɔnna don n'a nata kɔnɔna la an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin n'a ɲɔgɔnna caman na donc an bɛ kɛnɛ d'i ma sisan i ka bi dɔnkili a bɛ kun cɛ dɔnkili min ye an bɛna kɛnɛ d'i ma i bɛna o de da sisan nɔ o dɔnkili de tɛ binaba ya o tɛ donc an bɛna taa Segu Segu Sikɔrɔ ani Banzan don ko dugulen bɛ taa yɔrɔ dɔn dunan ɲɛ tan ci mais i bɛ se jeli a dɔnkili ninnu na me dɔɔnin k'o la n ka base tun y'o don ne kun ye jeli dɔnkili da ɲɛna yɛrɛ mais m'o fɔ ne ka dɔnkilida daminɛ yɛrɛ ne ye dɔnkilida daminɛ ni jeli dɔnkili ne kun tɛ bamanan dɔnkili da e ka so wele tan ayi ne tɛ so wele ne tɛ jeli ye o wa a bɛ ne kunna ne tɛ jeli yɔrɔ la ne tɛ so wele la mais i bɛ se ka kɛ ne man ka so wele o ne ye artiste de ye ne y'a faamu n ko artiste tɛ so wele o tɛ o e ko de ko an bɛ art domaine kɔnɔna la c'est comme ça e tɛ jeli ye mais so wele tɛ jeliya dɔrɔn ye o y'o ye dɛ Cheick en tant que i ye artiste de ye k'a fɔ sori o ayi i man ka se k'o kɛ e t'o kɛ ne tɛ sɔn o ma yɛrɛ e tɛ sɔn o ma ayi ne t'o kelen kɔni kɛ donc e kɔni bɛ bamanan dɔnkili ka base ye o de n ka base kun ye jeli dɔnkili yɛrɛ yɛrɛ de ye fɔlɔ ne tun y'o da yɛrɛ yɛrɛ i b'a fɔ ko jeli de ye ne wolo mais ne nana ye tagalen ɲɛfɛ ne y'o de bila kɛrɛfɛ ka na base kɛ bamanan dɔnkili kan quoi voilà mais i ka idole i n'a delila ka ɲɔgɔn ye Worokiya Kɔnɛ Worokiya n'a ye ɲɔgɔn ye très bien mais i ye kanu yira a la k'a fɔ bon ne kanu yira a la mɔgɔ bɛ yen a ye n'a se ɲɔgɔn ma a don tun bɛ ka jouer hippodrome kɔnɔna na Dafaga ka carré la a taara n ka jouer kɛyɔrɔ la k'a yira tiɲɛ na mɔgɔ min ka d'ale ye ale ka di mɔgɔ min ye o tigi fana ka d'ale ye donc an ye dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ awɔ d'accord mais an ma deli ka sɔn bɔ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ non an m'o kɛ fɔlɔ an m'o projet fana ta n'ala sɔnna ma a bɛ n kun na a bɛ kɛ o n'ala sɔnna ma ne ka ko de ma tɛ pressé sinon n b'a kɛ n'ala sɔnna ma ala ko don yira n na amina yɛrɛ donc k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ k'a fɔ ko bi baara labɛnna mɔgɔ min bolo k'a di aw ma n'o ye an ka partie technique ye ka tila ka réalisation kɛ k'a di aw ma o ye an yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Njiga Bakari ye donc k'a fɔ ko n'ala sɔnna ma dɔgɔkun nata kɔnɔna na an n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Grande Star la k'a ni artiste wɛrɛ dayɛlɛlen don aw bɛɛ lajɛlen an bɛ se k'a n'a sɔrɔ nɛgɛjuru sira la n'o ye 1 69 20 20 walima 77 74 43 95 Grande Star aw bɛɛ lajɛlen taro donc an bɛ kɛnɛ di an ka artiste ma sisan ale bɛ tɛmɛ ni a ka bi dɔnkili laban ye ni ala sɔnna ma don n'a nata kɔnɔna la n'a bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ o don bɛ ja ka tɛmɛ bi kan dɛ o la a b'a jatigiw yɛrɛ invité ka na plateau kan voilà ni numéro de filɛ nin ye n'o ye 74 77 74 43 95 walima 61 69 20 20 aw mago mana kɛ baara o baara la n'aw y'an wele n'ala sɔnna ma an n'a bɛ jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ donc aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ bisimila kɛnɛ b'i bolo.
Marabugu sigido Marakala sigido Torokoro sigido Binabaya uwele Sewu sigido Binabaya uwele Segu kauyo bamanga kadi ni vejamanye sekorozi kamange yawele Keleni Alabama ya yere kadi kosobe ko bamana ya tetaye bamana ya ti konontonye chuguni kewale ni dambe nyuma nyasoro ni bebebe bamadunda ko machine segudo danani ni segubo danani kukuni beba we kalani we tadunu korote mashi sigi bamana wala fo ala kiso ke banyu manade nteninge maye matonya wokenye bunia kabande ni mimi digi chera chela seru kone jara sangaranga bwange nibini zantigila bamange seru kone Karamodelo serukone Fatumata wolola nankamani duwa sandela Ala de minata bimisani ala Kadisi farajala kolo Kafanyini kakla kafe surayere Kanya falani balaye kanya kailo bela jali Awo kakla kadaga arti suni jalumade Kerengeni ala bamana tata manatani tiki ala Amana bilendola sani wadi bela jalena Nebe chera chay kode Sihu kone o jara zangaranga Mama po jara la kaka fari Bari ni kera chienti be fariya jara la ka be fariya chiede ka je kono ba mange mina tu sokolo be nyona
wala bama kani na fa wala mabi bama kai na dege de ne kale na alala mashite bama kai nyona bode barika kelembe ka bama kai sola bo bama keta ya dusukulu yere bama na tataka jigitewa kashugu maruda fe barika afana bijigi chamake bama na tadeza kaha salamu barika da alafuna bama kai ji halala de ne ko bolo asatuni araba de do Tawa mancha jigi ka fusani faye bude fo ni bi dongli da mala nkale na ala ala ni ada de sebe mala ite toro ma chiji be jati gila ngolo tanuni ma mugutari si so ni dongli sara ibeta kiyamade ai ala mana so jati gila ngolo la kakla ka shegi so ya baraka banana de fulakani na fawala shegi iye jalo ni jakite siri bengana ni zamare bari marieri ni mari malado kojobe taside kofila kojobe same ikofila kofuta jajo mo hoide mala jajo magwe be bala kafila yera wolo kele kana se masina de kichi be fila yera wolo kele lima kana se dilai kichi be fila yera wolo kele lima ibita ke nono kene note mishi biki sababu kufalaki aya fila wolo ni fila kirila jo sobe barla nagabu wala babana tata terina kanwaru mugutari si sobe jula bulawuru jaja bulaka farinde tobe piano jula nekoroke yaguba yosino piano juru fo babana tata ika piano juru fo masakanda solomana jigawarika solomana be barula kaka bisimina barula kana behu mabi kulu shishi toye bamange mashima kulu mena toire segusi ina baya urele korokuna sigiru sigiro karakabubu sigiro karakala sigiro toro koro sigiro sigira bina bayawele ayawele segu bina bayawele
fɛ ani Fatumata Kulubali n'o bɛɛ lajɛlen ko ma ko bamanan tata ani ale de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ nin wagati la ka a yɛrɛ fo ka waleɲuman k'a fɔ i bɛ baara min na Ala ka ɲɛtaga d'i ma k'a fɔ baara o baara bɛ yen nɔ n'i bɛ a daminɛ la walima n'i bɛ a camancɛ la i kɛra suguya o suguya la gɛlɛya b'a kɔnɔna la wa gɛlɛya de fana bɛ na ni nɔgɔya ye en tant que ni gɛlɛya ma kɛ nɔgɔya tɛ kɛ fo dɔ k'i janfa dɔ ka ko dɔ k'i la dɔ k'i ladimi don dɔ la i yɛrɛ ka décourager don dɔ la i ka tila ka courage fana sɔrɔ walasa i bɛ se ka avancer cogo min na donc déception kɛra bɛɛ la mɔgɔ si tɛ yen ko jigilatigɛ ko dɔ ma k'i la nka tuma dɔ la i b'o bɛɛ bila kɔfɛ ka continuer ka baara kɛ k'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ de b'i ɲɛ i ɲɛsinnen don o ma en tant que ni gɛlɛya in fana tɛ i tɛ se k'o sɔrɔ ni den wolola don min na a tɛ tagama o don dɛ a bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni tagama daminɛ a bɛ ŋunuma de daminɛ a bɛ bin ka nun na a daw tigɛ nka a bɛ continuer a bɛna tagama la a bɛ bin ka banna a bɛ tila ka tagama ka tila ka boli ka taa fan bɛɛ ka tila ka fɛnw bɛɛ k'a yɛrɛ ye o tɛ tiɲɛ ye donc o b'a yira k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ yen nɔ gɛlɛya b'a la wa gɛlɛya kɔfɛ hɛrɛ bɛ yen an bɛ Ala deli Ala k'o di an ni bɛɛ lajɛlen ma dɛmɛ an b'a ɲini kanubagaw fɛ aw k'an ka jeliw ani an ka artistes dɛmɛ jɛgɛ fanga ye ji ye wa artistes fana fanga ye aw de ye u bɛ tilen k'u hakili jagabɔ ka ɲininiw kɛ aw de ye ka se k'aw lanisɔndiya o fana bɛ se ka sɔrɔ fɛn jumɛn fɛ fo aw fana ka fɛnnin dɔ k'u ye walasa ka se ka u dusukun lafiya donc an b'a o ɲini an kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ donc a sigiyɔrɔ bɛnnen don Bangɔni ma ni Ala sɔnna ma n'a y'a wele aw ka ɲɛnajɛ fɛn o fɛn na a b'a kɛ aw ye Yandi TV Grande Star bi ta kun cɛra yan nɔ aw k'an bɛn nin n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ni artiste wɛrɛ ye merci.